jabarani filɛbagaw aw ni su aw ka don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na an ka bi kunnafoni bakurubaw filɛ nin ye bi sɔgɔmaden na Mali Burkina Faso ale ni Nations Unies maaw ye ɲɔgɔn ye kɛ a dabɔkun ye malidenw minnu sigilen do Burkina Faso jamana la olu bɛ se ka lafiya cogoya min na n'o tɛmɛna ka bɔ bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko Kati maire yɔrɔ wɔlɔgɛm a n'a cɛdenw ka wulikajɔ sababu la Kati ye ɲɛnajɛsoba dɔ sɔrɔ maire taara i ɲɛ da a baaraw kan kunungo Katikaw fɛ yen n'o tɛmɛna ka bɔ bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko formation kɛra sɔgɔmaden na journalistes kun kan n'o olu ye kunnafoni ɲininaw ye a dabɔkun ye yaasa k'u dɛmɛ u ka baara taabolo la ni an ka kunnafoni bakurubaw ye ka fara kunnafoni caman kan min bɛna lase aw ma bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na aw y'aw bisimila. aw minnu tɛ sɛgɛn an filɛli la jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan an bɛ aw fo ko kuratu aw ni timinadiya kunnafoni nasara la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko kunungo Menakakaw fɛ Faransi ka kɛlɛkɛcɛw n'an b'a fɔ olu ma ko Force Barkhane olu ka wulikajɔ sababu la n'o ye ka jadisiw kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na wulikajɔ sababu la u ka kɛlɛkɛ pankuru 2 gosira ɲɔgɔn na kunungo o sababu la Faransi ka kɛlɛkɛcɛ 13 bɔnɛna o ni la an bɛ dugawu don kɛ u ye ala ka yen pusa u ma ni yan i n'a fɔ n y'a fɔ aw ɲɛna kunnafoni daɲɛ kumaba la cogoya min na sɔgɔmaden na AGETIC la journalistes n'o ye kunnafoni ɲininaw ye kunnafoni dilaw ye olu ye kalan sɔrɔ kalan in bɛna tali kɛ tile 3 de kɔnɔna na babu bɛ min kan o ye réseaux sociaux bɛ se ka matarafa cogoya min na an ka ciden Awa Adama Kulibali fo ka taa se a ka jata la Bakari Kone ma o y'an sama min na an ka ɲɛmada o fɛ. Ni tile 3 kalanborolalen dabɔkun ye yaasa maa 30 minnu sugandila ka kɛlɛkɛminɛn caman wɛrɛw d'u ma u ka baara kɛ ko ɲuman sira kan ni hakilina in yɛrɛ taba ye ɲɛfɔli k'an ye projet in taabolo kan. Tile 3 formation in kunnafoni dilaw ma ni maa minnu bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko activistes influenceurs réseaux sociaux kan n'o ye bɔlɔlɔ sanfɛla ye anw ye hakilina ta cogo min na journalistes minnu bɛ kɛ kɛnɛ kan a kɛra radio ye a kɛra télé o a kɛra minnu bɛ bɔlɔlɔ yɛrɛ sanfɛ pour que a bɛɛ lajɛlen ka se ka fɛn dɔ kɛ cogo min na ka se ka kuma jamana marabolo taasira kan ani fɛnɛ jamanakɔdenw yɛrɛ ka hakɛ ye jumɛn ani jamanakɔdenw ka laɲini ye jumɛn an'u kan ka mun kɛ jamana ye cogo min na bɛɛ lajɛlen ka se k'o dɔn donc an ye nin formation ninnu organiser o la donc o kelen kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ an bɛ formation in kɛ fɛn 3 de kan a fɔlɔ an y'u former fɔlɔ k'u hakilila kɛ fɛn fɔlɔ min kan o de ye jamana maracogo n'o ye gouvernance ye ani jamanakɔdenw yɛrɛ bɛ kɛ jamanakɔden ɲɛnama ye citoyenneté kan cogo min na i bɛ se ka hakɛ n'i ka fɛn dɔn cogo min na donc an y'o fɔlɔ kɛ o kɛra septembre kalo tɛmɛnen na donc nin y'a formation 2nan ye u bɛna kuma fɛn min kan o de ye nouveau média n'an b'a fɔ o ma ko bɔlɔlɔ sanfɛla an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bi na o de kɛlen ka ɲɔɲa cogo min na u bɛ se k'o baara cogo ka se k'o dilan k'o ɲa u bɛ se k'o dilan u bolo cogo min na u bɛ se ka la baara lawaleya cogo jumɛn i kan ka mun de sɛbɛn i man ka mun sɛbɛn a kan ka kɛ cogo min na ka se k'o ɲɛfɔ maaw ɲɛna o fɛnɛ kɔfɛ an kɛlen ka baara minnu fɛnɛ boloda o de ye n'an b'a fɔ o ma ko guide an bɛna livre dɔ labɛn o livre in na o bɛna kɛ sababu ye nouveau média ninnu bɛ utiliser cogo di yala i kan ka la baara cogo di cogo min na e bɛ se ka nafa sɔrɔ la jamanakondenw bɛ se ka nafa sɔrɔ la donc an bɛna o fɛnɛ o gafe labɛn ka se k'o di maa 30 nin ma o kɔfɛ an b'a ɲini o maa 30 nin fɛnɛ fɛ formation nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u ye fɛn minnu faamuya la u ka se ka taa fɛn kɛ n'a fɔ ka taa a bɛ se ka kɛ article ye a bɛ se ka kɛ émission radiophonique walima a bɛ se ka kɛ reportage vidéo audiovisuel ye cogo min na bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i hakilinata fɔ u ye fɛn min faamu n'u seginna ka na ka se k'o fɔ maaw ɲɛna. A y'a jira an na k'a fɔ ko u ni ambassade du Danemark maaw ka bolodi ɲɔgɔnma de kɛra sababu ye ka projet in lawaleya ko wa baara ninnu bɛɛ bɛ kɛ ka bɛn kalo 6 kɔnɔna de ma. An bɛ fɛ nin kalo 6 in kɔfɛ parce que an bɛ kalo 6 baara de la ni ambassade Danemark ɲɔgɔn cɛ partenariat olu de kɛra sababu ye an sera k'an financer cogo min na an bɛ se ka nin projet kɛ donc o kalo 6 in kɔfɛ cogo min na an bɛ se ka continuer ɲɔgɔn bolo ka se ka nin baara kɛ donc FAMOCO b'an jukɔrɔ n'o ye fond d'appui au moteur de recherche de changement olu n'an bɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na nin kalo 6 na an bɛ se ka nin baara lawaleya mais nin kalo 6 in kɔfɛ an bɛ fɛ ka continuer ni maa 30 in cogo min na u bɛ se ka continuer ka nin message ninnu véhiculer n'a bɛ fɔ o ma jamana maracogo ɲuman ani jamanakɔndenya ɲuman sɛbɛn bɛ se ka kɛ cogo min na jamana kɔnɔ.
Kunnafoni nasira la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali, Burkina Faso ale ni UNHCR olu ka bolodiɲɔgɔnma sababu la n'o ye Haut Commissariat des Nations Unies pour les Réfugiés olu ka lajɛ kɛra lajɛ 9nan ye ɲinan ye. Ɲinan ta dabɔ kun ye yaasa ka kuma malidenw ka lahaliya kan. Malidenw minnu sigilen don Burkina Faso jamana la olu bɛ se ka segin cogoya min na u ka jamana kɔnɔna na. An ka ciden Aminata Daɲon a n'a ka jatala Baɲɔn Jɛnɛpo u y'an sama min na an ka jɛ k'o lajɛ. Ni ɲɔgɔn ɲɛba mun kɛra dɛmɛ ani fantanya kɛlɛli minisiriso fɛ a tun belebeleba dɔ tun ye ka masala fɛn kan min ye banbagaci wale ani bingani wale kɛra sababu ye ka maa minnu bɔ u sigiyɔrɔ la an ka jamana kɔnɔ n'olu dɔw sigilen don Burkina Faso kaw fɛ yen. O maaw bɛ t'i jɔ fo maa 25 bɔɲɔnko la wa k'u bɛ ka caya ka taa fɛ. An nana baro kɛ ni an ka balimaw ye Mali balimaw ka se ka filɛ réfugiés minnu sigilen bɛ Burkina yalɔn kɛlɛ wulila Mali la 2012 kɔnɔ ni an balimaw dɔ nana Burkina partie nord la ka na sigi donc an b'a filɛ cogo min u ka kow bɛ évoluer cogo min an nana o ko le filɛ bi lon na a bɛ kɛ comme ni malien réfugiés maliens minnu sigilen bɛ Burkina u bɛ se ka wa 25 000 donc olu le sigilen bɛ yalɔn kan fila le bɛ yen kan fila ne bɛ yen u bɛ Dori fan fɛ ale ni u bɛ Djibo fan fɛ donc u bɛ kan fila de kɔnɔ ni HCR ka dɛmɛ ye an bɛ en tout cas o filɛ la o ka se ka sigi Burkina dugukolo la hɛrɛ la voilà donc an b'olu la depuis maintenant san damani. A ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ko fɛɛrɛw natigɛ waasa maliden minnu sigilen don Burkina jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ u fɛlako tɛ olu bɛ se ka segin cogoya min ka na faso kɔnɔ ani maa minnu fana bɛ yen n'olu bɛ fɛ ka to jamana in kan olu bɛ se ka to yen cogoya mun na. An ka miiriya kɔni an bɛɛ bɛ Ala da hɛrɛ ka kɛ an ka dugu bɛɛ fɛ ni hɛrɛ ka kɛ an ka dugu la et puis bɛɛ ka se ka sigi a ka yɔrɔ la yɔrɔ min ka d'a ye yalɔn ko malien ka sigi Burkina fana o fana tɛ ko ye voilà donc malien bɛ se ka sigi Burkina comme Burkina bɛ se ka sigi Mali la ni sigiyɔrɔ min diyara ye a ka kɛ hɛrɛ ye dɔrɔn an bɛɛ ma donc mais ni minnu bɛ fɛ ka na an ka se k'a fɔ an bɛ o baro kɛ ni fɛngɛ ni Mali ye ni minnu bɛ fɛ ka segin ka na k'u ka se ka segin ka na minnu bɛ fɛ ka to Burkina fana n'u b'a fɛ ka sigi cogo min fana sira fana bɛ yen. Abdoulaye Sega Traoré ale ye foli kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ ka ɲɛsin Burkina jamana ma ka da a ka bɛrɛbɛrɛli a n'a ka bisimilali kan ka ɲɛsin Mali réfugiés ma. An bɛ fɔlɔ ka Burkina Faso kaw fo parce que an somɔgɔ minnu bɛ yen nɔ Ala barika la bɔra cogo min na an b'a dɔn u sagona ko tun tɛ mais kibaruya min bɛ jamana la o de y'a kɛ u bɔra u taara u yɛrɛ kalifa Burkina donc ni occasion y'an bolo an bɛ Burkinakaw fo k'u waleɲuman dɔn u bɔra u ka so u taara u ka so Burkinakaw bɛ ka u se bɛɛ k'u ye mais ni Ala y'a kɛ n'u sera Burkina HCR convention min bɛ anw ni HCR cɛ yan o convention kelen ɲɔgɔn de bɛ Burkina ni HCR fɛnɛ cɛ donc u bɛ Burkina mara la o convention de kɔnɔ donc Burkinakaw u ni HCR u bɛ k'u hakili t'u la mais anw tɛ se k'an to Mali la k'a fɔ an bɛ fɛnba k'u ye mais an bɛ se ka min kɔni kɛ an b'u kibaruya ɲini ani Burkinakaw ni HCR bɛ jɛ an bɛ kuma u bɛ se ka ladon cogo min na u bɛ se ka lakana cogo min na u bɔra so u bɛ so o tuma hali bi Ala ka n'u sutura. Kumakuncɛ la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ka fara Burkina Faso jamana maaw kan Nations Unies ka lasigiden minnu bɛ Mali la n'olu ka baara ɲɛsilen don jamana kɔnɔden minnu bɔra u sigiyɔrɔw la olu ka ko ɲɛma ale ɲɛmaaba o ma to kɔ nin ko in na. N'o tɛmɛna ka bɔ yen kunnafoni nasira la an b'an kun da Kati kan ni wagati in na ka aw ladɔnniya k'a fɔ k'u bɛ ɲɔgɔn lajɛ min kɛ san o san n'u b'a fɔ o ma ko espace d'interpellation démocratique o ɲɔgɔn lajɛ bolodalen don ni sibiri ma n'o bɛ bɛn novembre kalo tile 30 ma san 2019
Kati maire adjoint n'o ye a dakan filanan ye n'o ye Alu Badara Sangare ale bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye a ko taabolo kun kan. A y'a yira k'a fɔ ko ɲinata ale babu bɛ min kan o ye dugukolo ko de. An ka Alu Badara Sangare lamɛn ni wagati na Amadu El Konare ka kuma buruni ɲɛfɛ. 2017 an ye délibération dɔ ta k'a fɔ ko an bɛ kɛnɛ dɔ sigi entre mairie ani a ka dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ ɲininkali sira kan n'o ye espace d'interpellation démocratique communal n'a tɔgɔ dɔ la n'o ye EDC san o san an b'a organiser ɲinanta an bɛna kɛ dugukoloko de kan maa o maa bɛ yen ni gɛlɛya b'i kan dugukoloko la Kati kɔnɔ yan mairie la yan k'a fɔ ko e ka dugukolo i ka hakɛ a t'i bolo dugukolo sira kan a bɛ se ka dugukolo papier b'i bolo mais dugukolo yɛrɛ tɛ ye ou bien dugukolo b'i bolo ni dɔ bɛ mankan la i bɛ se ka Kati maire interpeller kɛnɛ in kɔnɔ o de la an ye baara in bila en place ni Ala sɔnna ma a bɛ kɛ le 30 novembre n'o ye samedi nata ye a bɛ kɛ Kati mairie ba la yan furusiriso ba kɔnɔ n'o ye salle de célébration des mariages o de kun kɔnɔna na an ye dossiers sɔrɔ ka commission bila en place an kun ye commission fɔlɔ bila en place n'o ye commission de réception et d'enregistrement des dossiers mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen n'i tun bɛ fɛ ka maire interpeller i tun bɛ se ka na o dossier in bila o commission in kɔnɔna na o commission fana kɔfɛ an ye commission dɔ wɛrɛ bila en place n'o ye commission de dépouillement ye donc mɔgɔ minnu tun bɛ yen n'olu tun bɛ papiers minɛ olu tun tɛ se ka dayɛlɛ parce que papier min bɛ bila enveloppe de kɔnɔ a datugulen donc ka na n'a ye commission de dépouillement o de tun b'a dayɛlɛ ka fara jama ɲɛna pour que k'a dɔn minnu b'a kɔnɔ dossier minnu kan ka fourni o ye maa min bɛ yen n'i ka papier yɛrɛ b'i bolo i ka terrain papier b'i bolo a bɛ se ka kɛ lettre d'attribution ye a bɛ se ka kɛ permis d'occuper ye a bɛ se ka kɛ concession urbaine à usage d'habitation ye i b'a fɔ a bɛ se ka kɛ titre foncier yɛrɛ ye n'olu b'i bolo o kelenna fɛn b'i bolo i b'o copie kɛ k'a certifier o ye maire dɔ b'i bolo n'o bila la min b'a yira k'a fɔ a bɔra original dɔ de la i b'o copie kɛ ani ka carte photocopie ou bien NINA ou bien passeport ni min b'i bolo min date ma ban i b'o fana copie k'a la fana ka lettre dɔ kɛ i bɛ lettre min ɲɛsin commission d'organisation président ma pour que maire interpeller i b'a ɲɛfɔ a kɔnɔ i ka papier in sɔrɔ cogo min na i ye démarche minnu entamé fo kana se bi ma i ma nisɔndiya sɔrɔ a la o de b'a to i sera yan i b'o expliquer a kɔnɔ n'o ye lettre d'interpellation yɛrɛ ye donc n'i k'o fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ minnu bɛ yen n'u yɛrɛ tɛ yen fo u ye mɔgɔ dɔ ci ka na olu tun bɛ procuration di ou bien a bɛ se ka kɛ aw fa ka tiɲɛ don ou bien aw fa ta don a fa tɛ balo la bi ni tiɲɛ de don donc aw fa ka duden ka fara ɲɔgɔn kan ka kelen yamaruya pour que u bɛ se ka kuma duden bɛɛ tɔgɔ la cogo min na ni kɔni y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka kɛ dugukolo ko kan ka jama wele ka na i ka dugu ɲɛmɔgɔ n'o ye dugu maire ye a ye danaya ta ka da mɔgɔ ka bila ɲɛ ka interpeller publiquement interpellation in bɛ kɛ jama de la donc maintenant bɛɛ welelen don Kati kɔnɔ yan sibiri nata 9h wagati Kati mairie la yan bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan pour que au moins ni interpellation in nin ka kɛ démocratie sinsinnen n'o fɔ gouvernance locale maire ni a ka dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ ɲininkali la. Alisa Katikaw fɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko Kati maire ba n'o ye Yɔrɔ Wɔlɔgɛm a n'a ka cɛdenw ka wulikajɔ sababu la o ye ɲɛnajɛsoba dɔ jɔ Kati u taara u ɲɛ da a baaraw kan kunungo ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko filɛliw kɔfɛ Kati maire ba n'o ye Yɔrɔ Wɔlɔgɛm ye a ye min fɔ Amadu El Konare ale ni André Traoré ka kuma buruni ɲɛfɛ an ka jɛ k'u lamɛn. Ni sɔrɔla parce que weleweleda de kɛra conseil régional fɛ commune caman y'a participer mais ala ye an garijigɛ a la marché dira conseil régional ma mais ANICT ka financement de don donc ala y'an garijigɛ donc a jɔlen de filɛ nin ye nɔ ANICT bɛ fo président du conseil régional vraiment a ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yan nɔ monsieur Jakite denmisɛnninw tun ma ɲɛnajɛ yɔrɔ sɔrɔ wa maison de jeunes min filɛ nin ye kɔnɔna na ça ne répond plus aux besoins là a ka dɔgɔ funteni b'a kɔnɔ chaise kari-karilen don a cɛ man ɲi sisan yɛrɛ a kɛn bɛ fɛn dɔ ye a tɔgɔ tɛ se ka fɔ radio la sinon fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ k'a kɔnɔ sisan nɔ donc nin kɔni an bɛna nin matarafa ka ɲɛ an yɛrɛ bɛna an matarafa pour que an ka suivi kɛ bon nin dɔrɔn tɛ dɛ a bɛ koli o fana y'o layidu d'an ma an y'o marché sɔrɔ château d'eau bɛna k'a la an y'o fana marché sɔrɔ ni ala sɔnna a ma don nata la a bɛ koli château d'eau bɛna k'a la. Alisa Katikaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnya la Kambila commune na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko
ŋunuŋunukanw be sen na n'o ye musow ka formation so jɔli ye ka aw ladɔnniya. ŋunuŋunukan be tali kɛ ko maire Georges Kane k'ale ye wari dɔ minɛ n'o bi jɔ sefa wari miliyɔn 40 ale ni kɔ la yaasa ka nin soba in jɔ. ŋunuŋunukanw y'a yira k'a fɔ ko baara ale ma kɛ nga NFTV Jabaraniso tɔgɔ la an ye wulikajɔ kɛ yaasa ka kunnafoni caaman sɔrɔ nin ko in kan. maire n'o ye Georges Kane ye a be ka ɲɛfɔli kɛ an ye an ka jɛ k'o lamɛn. Comme ɲininkali ma kɛ yɔrɔ wɛrɛ ɲininkali kɛra musow ka centre in yɛrɛ de kɔnɔ an filɛ kɛnɛ min kan an jɔlen bɛ o centre de kɔnɔ. Centre in financera droit de tirage 2017 ANICT bɛ dɛmɛ min na se collectivités ma financement in sɔrɔla o kɔnɔ 93 millions financement sɔrɔla droit de tirage in kɔnɔ ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnena musow ka centre multifonctionnel formation professionnelle o jɔli de. Donc ni a kuma fɔra ko centre ma jɔ ne bolo kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi de don parce que bɛɛ ɲɛ bɛ ko la an filɛ centre de kɔnɔ ka ɲɛsin mairie yɛrɛ ma. Centre in jɔra ka ban ka réception définitive kɛ. Donc ni réception définitive kɛra o kɔrɔ ye ko fosi tɛ kɔfɛ bilen centre jɔra ka ban à 100%. Centre jɔlen fana an ye démarche kɛ auprès du ministère de la formation professionnelle pour que ka se ka centre sɛbɛnw sɔrɔ agrément sɔrɔla décision d'ouverture b'an bolo. An b'a la ka min kɔnɔ n'an b'o taa ni ka segin na o ye ka se ka musow fara ɲɔgɔn kan parce que commune rurale de don dugu 15 ani buguda dɔw muso jɛkulu bɛ nin bɛɛ lajɛlen na. Donc ni centre jɔra olu bɛɛ de kama an tɛna se ka mɔgɔ si to kɔfɛ centre baara la an bɛ o baara de kan sisan ka muso jɛkulu fara ɲɔgɔn kan walasa u bɛ se ka groupe ba kelen sigi ka centre in fonctionnement kama n'o tɛ centre jɔra ka ban dɔrɔmɛ kelen ma a foyi jɛ. Centre fana financera ANICT fɛ bɛɛ b'a dɔn ANICT ka financement a nafolo mugu tɛ di anw ma a bɛ ko f'an ye baaraw bɛ kɛ o cogo de la wari bɛ trésor de la décaissement bɛ kɛ entrepreneur fɛ ni maire ka yamaruya ye mandaw ye mais o bɛ kɛ étape par étape au fil que centre jɔli bɛ ka progresser financement bɛ kɛ o cogo la fo ka taa baara ban. Donc o tɛ nafolo ye min bɛ ye maire yɛrɛ fɛ ko surtout k'a fɔ ko maire bɛ o détourner parce que commune ka baara a tɛ kɛ bɛnbaliya kɔnɔ n'a y'a kɛ bɛnbaliya kɔnɔ commune denw de bɛ sɛgɛn. Donc o la ne kɔni ka jate la gɛlɛya tɛ yen mais ni min fɔlen filɛ nin ye n t'a dɔn kunnafoni bɔra yɔrɔ min mais ni don n'a nataw la n'o ɲɛdɔnna ni sababu min y'o ye o fana na dɔn. Comme filaki bɛ da la cogo min na an balakaw ka yɔrɔ musow ka yɔrɔ donc centre pour les femmes de la commune de Kamela. Bon an kɔni bɛ se ka min fɔ centre bɛ Kamela yan an yɛrɛ filɛ nin ye kalan na ONG an bɛ baara la ONG dɔ de ka hukumu kɔnɔna na donc n'o ye FAO ye ONG FAO ye denmisɛnnin minnu si tɛmɛna ekɔli la n'o ye ani denmisɛnnin minnu fana bɛ yen n'u donna ekɔli la denmisɛnnin minnu donna ekɔli la mais u bɔra u b'a fɛ ka segin kalan ma donc a essayer k'u fara ɲɔgɔn kan ka kalansen k'u kun walasa san wɛrɛ u bɛ se ka taa ekɔlisoba la 4e année fo ka taa se 5e année niveau ma cogoya min na donc o hukumu kɔnɔna na laɲini kɛra dugu fɛ ko ka centre di ka yɔrɔ di kalan in bɛ se ka kɛ yɔrɔ min na donc comme baliku kalan yɔrɔ salle min tun bɛ o binnen don donc an ka commune ɲɛmɔgɔ n'o ye maire n'a ka mɔgɔw ye u ye yamaruya di ko ka kalan in daminɛ yan donc kalan yɛrɛ daminɛna a ma mɛn kosɛbɛ a daminɛna fɛn kɔnɔna na novembre yɛrɛ kɔnɔna na. U k'a dɔn nafolo min donna nin na nafolo dala ka bon a dabɔra olu ka yiriwaliw kama u ka bololabaaraw la ani denmisɛnnin minnu bɛ yen ni ala y'olu garijɛgɛ dan sira la kalan na kɛrɛnkɛrɛnnenya musomaninw olu bɛ se ka bololabaara dɔw dege ni ka u yɛrɛ nafa lase u yɛrɛ ma don n'a nataw donc n b'a ɲini commune muso bɛɛ fɛ u ka wuli ka na an ka ɲɔgɔn yew kɛ baaraw ka se ka boloda bɛɛ ka sen don baara in na centre ka fonctionner. Dɔnkilida bunakun kan bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko groupe Jɛsar Maw olu ye dɔnkilidalaw wele kɛrɛnkɛrɛnya la rapɛrw n'olu b'u jɔ maa 60 kɔ la a dabɔkun ye yaasa ko u kalan
réseaux sociaux ale kun kan olu mulu ye dɔnkilidalaw ye baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra sibiri tɛmɛnen baara kuncɛli okumu kɔnɔna na u ye attestation di ni maa nunu bɛɛ lajɛlen kelen-kelen ma an ka jɛ ka u ka hakilinaw lamɛn Amadou El Konare ale ni Bayon Jɛnɛpo ka kuma buruni ɲɛfɛ. Formation yi a ye nafa s'an ma parce que an nakun kun ye ka na ka se ka réseaux sociaux a kɔlɔlɔ n'a nafa dɔn ani artistes yɛrɛ ka rappeurs an ye ko caman dɔw kan tile saba formation in na parce que an sera ka réseaux sociaux yɛrɛ dɔn ka se k'a dɔn ko réseaux sociaux yɛrɛ nafa bɛ sɔrɔ a la mun tɛ photo partager ni kuma dɔrɔn ye quoi kuma gansanw ye nafa wɛrɛ b'a la mun ye wari sɔrɔ siraw ye quoi mun tɛ kuma gansan ye. Ma formation a y'a to an y'a dɔn cogo min an bɛ se k'an ka carrière booster an bɛ se k'an ka carrière accélérer cogo min réseaux sociaux kan a y'a to réseaux sociaux dɔw bɛ an t'olu utiliser cogo dɔn donc formation y'a to an y'o bɛɛ lajɛlen dɔn a y'a to fɛnɛ an ni mɔgɔw ye baara kɛ an tɛ mɔgɔ minnu dɔn parce que an bɛ Segu de ani Segukaw de tun bɛ baara kɛ mais a kɛra occasion an nana Bamako an ni mɔgɔ caman fɛnɛ donna ɲɔgɔn na tugun bon vraiment a bɛ n'a to an b'an ka postes falen an ka système de postes an b'o falen an b'a essayer k'an ka page créer an k'an ka page ninnu fɛnɛ animer cogo minnu na kalan in b'a to an bɛ se k'olu bɛɛ kɛ quoi. Bon u ye atelier de formation de k'an bolo i n'a fɔ internet kan donc i bɛ se k'i ka carrière poster cogoya min na bon o fɛnɛ kelen dɔrɔn tɛ cohésion ni corruption an ye kuma caman k'olu fɛnɛ kan donc atelier de formation kɔni a ɲanama yɛrɛ de vraiment an caman faamu. Bon nin tile 7 tan kɔfɛ tiɲɛ yɛrɛ la an nimisi wasara an ye laɲini mun ɲini an kun a tɛmɛna dan yɛrɛ la parce que an kun bɛ ka ɲini ka mɔgɔ 50 de la former la mais an taara an yɛrɛ sɔrɔ fo mɔgɔ 73 la donc an bɛ se k'a fɔ ko alhamdulilayi laɲiniw bɛɛ sabatira an y'u kana i b'a fɔ bololɔnɔ a bɛ fɔ min ma internet a nafa ye mun ye ani a degun ye mun ye parce que caman bɛ yen u bɛ t'u sigi a kan mais i bɛ taa sɔrɔ u t'a nafa dɔn ka sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ n'a ye a bɛ se k'i nafa ka sɔrɔ kɔlɔkɔlɔ baden fana b'a la i tɛ mun dɔn i bɛ se ka taa sɔrɔ fɛn dɔ bɛ yen u bɛ jaabi fu fana di min tɛ jaabi yɛrɛ i b'a ta o fɛ i bɛ taa sɔrɔ c'est différent quoi. Bon don n'a nata la ni y'an danna ɲɛma dɛmɛ ko de don sinon ni an ye sen sɔrɔ an ka laɲini ye mun ye a bɛ fɔ ma ko sigida bɛɛ commune an ka taga an ka lajɛ sigida jeune minnu lamɛnlen don temps bɛ minnu bolo an bɛ se k'u la kodɔnniya nin degun ye mun na an bɛ se k'u la kodɔnna cogo min na mais don nata la ani dɛmɛ an b'a bɛɛ kɛ ka taa Mali fan bɛɛ kan inchallah. Ni ne bɛna an lata jamana wɛrɛ kunnafoniw la min bɛna lase aw ma Amadou El Konare fɛ. A y'aw danse an ka bi jamana kɔkanna kibaruyaw la an bɛ mun dayɛlɛ ni nisɔngoya kibaruya ye ka ɲɛsin Faransi ni anw ka jamana ma ka aw ladɔnniya k'a fɔ sɔrɔdasi minnu bɛ Faransi cɔ la anw ka Mali kɔnɔna la ni o ye force Barkhane ye olu ka wulikajɔ dɔ senfɛ kunungo wula fɛ u ka pankuru 2 olu kɔni susula ɲɔgɔn na min kɛra sababu ye ka kɛlɛkɛcɛ maa 13 olu bunɛ u ni la Faransi ale fan fɛ i n'a fɔ Emmanuel Macron ale ye kibaruya dɔw di olu ye min yɛrɛ sɛmɛnciya ka aw ladɔnniya k'a fɔ nin tile damadɔ la Faransi jamana ni Mali finitigilakaw bɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn na ka kɛlɛkɛ pankuru wuli sanfɛ ni ka bamanciw jabalaw jateminɛ ka mugu wuli u la o de senfɛla na min ye bizibaza donna kunungo nin cogoya in na ka nin pankuru 2 ka garaw kɛ ɲɔgɔn na min kɛra sababu ye ka sɔrɔdasiw bunɛ u ni la jatew y'a jira k'a fɔ min ye Faransilakaw ka nin kɛlɛbolo Barkhane ye ko a ka nin kɛnɛ in kɔni senfɛ kunungo wula fɛ a kɔni kɛra sababu ye nin cogoya in na ka se ka nin sɔrɔdasi hakɛw bunɛ u ni la mun yɛrɛ la jalatigiba 6 ka taa se jalatigi mankan 6 ani kaporali chef 1 olu kɔni bɛɛ lajɛlen tora a la sabula maa ma bɔ a la k'o ye maa jɔginiya bɛɛ lajɛlen dajira. N'an bɔra yen an bɛ taa Congo démocratikaw fɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ dagasaki ɲɔgɔnna ba bɛ yen jamanadenw ani diɲɛ selege 4 kɛlɛkɛbolo ONU o min b'u fɛ yen n'o ye MONUSCO ye a ma dogo maa na k'a fɔ tile filanin na Congo jamanadenw kɔni taara garaw kɛ MONUSCO la min kɔnɔna la u ye tiɲɛniba kɛ ka tasuma don bolominɛw ni bolifɛnw ani fɛn caman yɛrɛ la a ko kama Congo jamana ɲɛma Félix Tshisekedi ma bila dagirinda la ale ye sɔrɔna doni lakana jɛrɛ dɔ sigi o yɔrɔni bɛɛ lajɛlen na ni ka a ko kungun n'a ɲɛɲɛw ɲɛfɔli kɛ o kɔnɔna la MONUSCO n'o ye diɲɛ selege 4 kɛlɛbolo ka ɲɛmayaso maaw ye o y'a sɛmɛnciya k'olu yɛrɛ tɛ jigin Congo ka denw na ko u bɛ a faamuya k'a sababu kɛ dusumakasaba de bɛ jamana kɔnɔdenw dusukun na nin waati na ka kɛ ni bamanciya ni faaliwale minnu b'a la ka kɛ u ka sigida kɔnɔna la o kuma ko furuku n'o fujɛnɛ minnu bɛ maaw dusukun na k'o de kɛra sababu ye ka sigidaladenw yɛrɛ kɛ maa murutilen ye ni ka taa nin wale cɛjugu ninnu kɛ nka u ko hali bi n'a
ka be u bena to Kongo jamanadenw ka bila la diɲɛselege 4 ka sariyaw kɔnɔna la ani danganiyaw waasa ka se ka lakana ani basigi o sabati Kongo jamana kan. N'an bɔra ye ka kɔkan kibaru kuncɛ bi an bɛ taa Sudankaw fɛ yen k'a ladɔnniya k'a fɔ u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Umar El Bashir min ka fanga susugumana ni k'a firi a da kan k'a gɛn ka bɔ fanga kunna n'a bɛ lasago ni bunakun kan a yira k'a fɔ kibaruyaw cɛrinen don nin waati in na diɲɛ yɛrɛ ka kiiritigɛsoba CPI maaw fɛ ko k'a labila olu ka bolo kan waasa a ye faliba kulew ani ɲangata minnu ta ka ɲɛsin jamanadenw yɛrɛ ma olu bɛ se k'o kiiriw bol'a kan cogoya min na a kuma kɛra sa a tɛ tugu a tɛ tigɛ fo ka taa se Sudankaw ka jamana masakɛ min bɛ nin waati na n'o ye General Abdel Fattah al-Burhan ale kɔni ye bɛɛ lajɛlen ta to i kɔnɔ sabula a ye laseliw kɛ laseli min kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ min ye nord ye k'o tɛ da cogo si la ka taa di CPI ma k'u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ min bɛ n'a ɲaginen filɛ ka danɛw da la ni fɛn o fɛn bɛ k'olu yɛrɛ n'a bɛɛ lajɛlen kiiriw tigɛ u yɛrɛ ye nka k'a fɔ de k'u bɛna a lasegin ka taa di CPI maaw ma ko a fɛn bɛɛ lajɛlen ka surun kɛli la ka tɛmɛ o kan dakurunya kelen na a y'a sɛbɛntiya k'a fɔ CPI ka sariya minnu bɛ ko olu tanbari tɛ o la u mago foyi tɛ o la sabula bolonɔbila dɔw kɛra Rome Itali jamana kanna na min bɛ tali kɛ jamana minnu bɛ yen ni olu bɛ CPI ka sariyaw bato o kuma ko Sudan ka mago foyi tɛ o sariya ninnu na sabula k'u ma tɛgɛ nɔ bila wa a jɔda foyi tɛ olu ye an bɛ don min na i ko bi o kuma ko min ye CPI maaw b'a la ka a fɔ u da cɛmancɛli min na ko ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Umar El Bashir bila u ka bila la ko o tɛna kɛ bi o tɛna kɛ sini ko u yɛrɛ n'u jɔ u cɛjɔyɔrɔ la nin ko in kanna la. An badenw an ka bi jamana kɔkɔna kibaruyaw bɛ sonsoro yan ni Ala sɔnna kini kibaruya kuraw na bɔ diɲɛ bunakun kan ka lase aw ma ladiriya la 9 TV don kibaruba kɔnɔna la. Ni de bɛna dan se an ka bi don kibaru la min lasera aw ma 9 TV ɲɛmaya so ani Fasiri Jama ka bolo di ɲɔgɔnma sababu la ka lase aw ma Ala ka su hɛrɛ di aw ma ka anw lakana aw k'an bɛn donna nataw la.